Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ito ni jam. Alhamdulillah, c'est là sera sumano. Ne jam sa sumano de wa mode. Ne re bodugu e kirnae. Onye bodugu fe moko ye. Ka bo kirna sa foya, fo kanga ba. Mais précisément, amenye yan kare aba boda de la. Anga na masa danga ngone wo minena. Anga karanga munu be na masa no awa na masa freke ya luka danga minena pew. Uka groupe étranger no fo ya pe tinga pui. O problème ye mu sisa an jorle me muna ala nga école so abé minelendo. Otmala, nous sommes des ouvriers. Otmala, balo fi mbambula be inondira. Amon tada me minke. Otmala école ko o école nyamoko ka kwe. Sino école so refre beji. Oh, kumi uko demo meta burusu ko lawre la. Onte ku agli to mo ko la. Mo ko finalement no bide. Aha, fami me burusu ko no mo kai. No e balo ko ani musaka o ban fene kayande. Uku hakili to ana sallallahu alaihi rasuli ya rabbi catastrophe min do ala ka catastrophe do ame do de ke awa kreni mo yere barkala ala ka da horola ponte famille min be déjà c'est plus de 32 familles jusqu'à 40 familles à Bebora voilà ame ala de wele ka jamana nyamo wele uku ka de na sama am vraiment ko bala de ngana da to mo du ni gawo mo de ko fina ma ko bala bi de akito benika sallallahu alaihi rasuli ame ala fo sabu muna John ne enina ala ko ka kola ye ko jugu kala ame kene min kan ame tasibla kene kan ame kene min kan ame tiafo kene kan ne to ko Sadio Fane ni nen karela ne dugutiki ka conseiller o to menango ka boy am fle kene min fene kan no ye fose ni fle ni na be bo jugura ni badala ka ta bla getol mala a fose ne de a responsable ne de ba jire o ko radi papier be ne de bolo ka fose ni sui ka ba in kono na fene sui fem ke bayin kono abele ka yamara kono ni autoriser le mola ni dugutigu be baraka nyofa ni meru be baraka nyofa ni sabti disanu be baraka nyofa depuis bara ma senima ame ka sui na ame kana jumenka ame tie fo kana de kan o kuma ame kuma ala nyakoro ni tie ka kla ka kuma salama nyakoro sabu ko min bi akara bena on be dekun kono abi dekun min ka bone malo wolo la jamana min kan sabu muna mo fo ne be mo sur le 20 juin 1966 ne donke ne wolo la ni kale kele ni kono ka moyen me yan ko be kalama nga ala yake bi ne se ni na faso barala ala ni famaw sababu donc ko be ke adego de be mo soro ya mo folo ni ma adego soro ne do hala ma te me kano kelen nyola ka jama jera ka ta nyogo soro ne ka so adu abe mo bisaba andoni bo ko le ka bole ko jido na mo kan adoni kama ya so ni bada na njole fi mo to me adu akme mo keme saba an kola adoni na kana jama soro ya nse na kata comme tu tira la micro bambolo ne micro ta don su ne jama la ba do mo mo so abe mo keme woro bo odoni kama ji kundu la mo ka me jini nyama ni do na malo anyan debure kabola musoro do ba yere krafia ale de muso ado abe kulela abe dangala na malo ame min ko lobi ame foli ke o mun nana o meja min nana folo kana on kuma kanta amma yin o fe sabu muna gele de manga na na sama o le jume de ba o yeni de kusoro ame jamana min no to ko mali anta fo ko mali mo nyina na ngonga meri mi ko ma kuna nyina na nko de meri mo ma nga de kun meri ma nga de kun ka de kun meri ma al kala do nyina ka bena o de kun ma on ka bile Madame, ante kuma nsuru ale ame kuma le foni tie ame kuma le foni ala Israel sabu muna ana manena de gun dale ko na timure na ye sutura ka ko ka manto na ye sutura ka ko ka antika tiefo ante galon tikaw ante na mo fele sutura sabu doni ma an be kama gunga otuma mi ma fa mo fo ame be ka ira mali fa maula na ala yake na o se ka na kuma kan na se ni mali fa maula me ko ni en kare ka ko jigoni bada wona mo ko ni be bajuru fe a usikile metre to ni fene ka ate ba ko no de abe sere akono ko nga ji e ba dinga fa na do kan dini me an jole fi anya be duo dula dini be datu do do dini mo be jensena do tera do e ko so do tera ka mo fe wa amona gele asugu be mo kan o tuma sisa ante kuma chama wati la de ame mi ma sisa meja de die ko be mi ja ka fere beke u ka kuma ina se diema na manya meri ko ni ba anna anti ato tiere anya wole to sugu be la mana anta sutra fene sabanya ta ka ke meri ere ni de kuma aso akana ale de bi se ka papier ke ka anna se gouvernement ma ka anna se ministre ma anya wole ka ko be ka mana ante galon la reba kalama otuma am ko be munasisa mo bo ko duguna mali ko na les citoyens ou ka papier be defalenu ou ka fe be defalenu ou tout ka so ko na tu be belo ko gelera mo ko be o be si nous sira dura ko na bi sinu ta si dura ko no ngo to na boy mo ko be mo so do ali tietu bo ngo be gelera ko na bi de otuma ante kuma chama watila ko meja aya la se mali gouvernement ka ma ko buka de la 100 o ko sira alanye ka sira kiranye ka ngati la sede sabu ni me jamana ko antina juguma mbo da ka fo antina galon flat ka fo mo be deguna du mun kelen tere ali mi ko fla du de ba bela abe bolemu pour que ga du ga du na ka tika minanta ibe kulu meta
ka don ni ka so na ne adaye kulu me do na adaye ka tayi bla bi ka mena tara ka bo kulu na ma do te o gele adaye de na do do le me bu besu no do do le me bu ka dumuni ge do do le me bu ku ka na ma su beke na ibado me jile o ma o me jamu nana ame kuma yin son tura afolo aka de me do ama ka tila se ame tila do ko ala ka bolo me bara ina ka barga do bara ina bolo on na min kene na timina ba baraji fina sala ko baraji dama amona ambe bo kuma la afolo me hal sambe de kuna de akato be kuma ka sallallahu muhammad amnata kone ciaja na bibi na de bisa me adona ne amnata ne ma lafiya be jugoron kona ya be bo ka jeni fola mu fo o bogari ala ka sini kene adama kala ba ko iman dama fa fora simina ala ka tukala na nyugora fla be jugoron ni nye karbe dla sa mana toni duguma bogar be boni mana fine ka nyamantugu wa fane ni ka banen ne refa na beteno fo kana ji wala ka taka ji chie liga anga so fleni ne su sabafle nte sinugo bala ku fana mbi jugoron ga de chemsani umam maraw site barafe abezo ali suro tuwa miftu ne fena ka sola chemsani flawe ko ko takichue uko kanga bo ambe bo chuko dikanga mina to sokono ni bora baraka balu bi jigitike ebe mayma ko ga ne refle ne be ga fen soro mayma ko de la ne be ndeme balo sugu joni mayma ko de la balo baka tula ni era ko ane ala ni balmaw ibe mayma ko nyini na jo fana presele me ka bo kana do fengala ne era dale kuna fini sufa masino ko chemsani flawe ka dinga pa ko se nu du mo bo kante do ne bora ka toro sumenula marga lay boro la kanela je akona mamani do ni nyamila nyamula ntaka ku fedi chena ba fo gouvernement nyana akana deme kanyi ni yaro seka na deme kanyi am ti seka bo so kono de no go police bla ko na sika nga woro gardi ni am go demire ukutu datu ku fo kaso bomba ne kan boro yini ni fe parce que ami karasa giga mina to iso mo ga woro di ma ni ga mina be mina si place te so bo mo ko dusi kona kibi ga mina cheka ta ele go police bla su fe kana ya umana mo go demire ko datu ka sike kaso bomba la fo ko baraba sina antoro lembe ande guno bebi c'est réfléchir faut éteindre parce que ne ndem bolo mai ma ko de la yeba saka su saba ke mobili sanfé ne ka fende soro lola mais mi ga ni famo fe meri wole la ka dese famo ka ala kama su mana ko veneser ni mo ko soro kare ko na temsani na kwa mina kata datu fo direct fo kaso bomba ne bole nyini na famo fe parce que ne su saba flen teka suro ani e jogora meri wole ka dese bonde na kuma dai suna ni bogari nyoganda flabe nya karela sarta nya karedlana ne to Muhammadu Dunya ebe barake na basata mana awo anye be ji ya ko barake ro minere de ku jube mbaw kan effectivement ji anga baraka ro memina frigo durre ba anga baraka ro fo ka se woro jati ma parce que a woro na be kare kono a frigo durre ni memina lendo se mimbe dala ko ni ji woni ji te centimetre duru ka ji anga barajo orge amugo binani ani mugo duru be baraka ro na mais ji ya be atoya amugo mi atete mugo tanga angol mbayini autorité fait pour que o kay réalité rey ni jamni o kana kana wor lajje ka don ka fo dokum banka doku sura doku re bagan doku flatere doku kelebe o banka mbi ni ande wor mi na do an daga mbade be baraje wor mi do yan ka bo tele kono abeta 250,000 la wa bidru wallahi ala nyonkal wo tele kelemi parce que amena ma sa minta Côte d'Ivoire ani Mali a fanga ke bon bon sisan ji yɛrɛ kɛlen don ka courant yɛrɛ bali courant tɛ sɔrɔ la normal la ka kɔrɔ bon mini fana bɛ sɔrɔ an tɛ se ka courant tɛ se ka baara kɛ ji in nɔ kun protection civile mɔgɔw nana a kan ka courant tigɛ bon an ka namasaw bɛ mɔ conteneur dɔ kɔnɔ conteneur frigorifique voilà a bɛ mɔ o kɔnɔ ni courant tigɛra an ye courant tigɛ ka bɔ o la namasa bɛ mɔ cogo di bon namasa ninnu bɛ ka tiɲɛ min bɛ dégâts ni ye min don an kun dégâts matériels c'est des millions comme ayere te jiko la soro so na ko jiko la soro ma ta kula san ka ta nawe ka ta anyayira ila ma iri sto gele amena no so de sane ko kana bara beke dala ko siti se ka ta ni kunte ko ayere na ni ala se ka ta ni kunte o be de ku yere ko banka o ay ba ko magala se salve ka yera autorité la ka fo de ku banka nu ba ndeme position mina o ka ndeme ayere woro filmer ka meru consulter ka ta service social ni fewna na am mo ko siye mo kera kana anga la ni fa affaire fona kera wi ani dugu la ga mun bela dolo kana naje ambel helamina o ngol mbo woro ni na o fe ay ga magana se salve